Avec la gamme Charbel, ma peau a retrouvé la santé, l'éclat et l'hydratation qu'il lui fallait. Je suis plus que satisfaite de ma gamme Charbel. Optez pour de l'aromathérapie avec la gamme Charbel tout en bénéficiant des conseils de nos spécialistes. Charbel, toujours plus belle. N'aw bɛ fɛ k'aw ka kɔɲɔdonw ɲɛnamaya ni video cɛɲumaniw ale ni photo cɛɲumaniw ye Elba.production nana o nɔgɔyali kama. Awɔ, Elba.production bɛ shooting photow ale ni videow kɛ aw ye yɔrɔ cɛɲumaniw na fo k'aw nimisi wasa. O tuma na n'aw bɛ fɛ k'an lasɔrɔ a y'an wele joona ni numéro ninnu na 76 96 72 74 walima 65 75 44 67. Aw bɛ se k'an lasɔrɔ fana an jabala la n'o bɛ Falajɛ IGA fanfɛla la. Elba.production fɛ yen k'aw nimisi wasa. Ha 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 ha. An sɔgɔma karamɔgɔ. Samara bafolo ya negado. Aketo karamɔgɔ. Aketila. Bismillah sigorobe. Inche karamɔgɔ. Nisaka muneki. Karamɔgɔ. Nana de gandem. Ki dema mungola. Awo karamɔgɔ. Nisaka muneki. Iklega kuma onyefo. Karamɔgɔ. Nana gandem. Ikono jinyote. Awo karamɔgɔ. Ha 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 ha. Ah. Ne de b'a bɛ ye. Ne b'a bɛ mɛn. Yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman. Jinɛ sigi mɔgɔ sigi nɔ n ka forokɔrɔ ka jugu ka taa sira fɛ ni ka segin ka yan fɛ. Jitumu bala bala sabali bala kunumani nɔ n ka forokɔrɔ ka jugu. Ne ni jinɛw bɛ kuma ni wɔkulɔninw bɛ kuma ne de bɛ dɔɔnin kɛ n bɛ bi dɔn n bɛ sini dɔn. Hali bi jinɛw a ye wuli n ye a ye n dɛmɛ a ye ko kɛ. Ha ha ha. N denmuso n bɛna fɛn dɔ d'i ma. Ni minɛ. Inche karamɔgɔ. N'i sera so i bɛ nin ji in min. I bɛ wagatinin kunkurunin kɛ yanni ka taa ɲɛgɛn na. I y'a faamu wa? Awɔ, inche karamɔgɔ. N denmuso i ka teli kojugu. I ɲinɛna fɛn dɔ kɔ. Aketo karamɔgɔ. Hakɛ t'i la. Karamɔgɔ. I ni ce n den. Inche karamɔgɔ. Ha. Chérie. Oui, chérie.
Nuku, ese da kata erge soro. Si nya wele, fa ko kan ata ni finish ni ere. Ah, okay. Bo, invito dun, ye kan niveau dun. Ne gonta ne ta benya na bara funa kera eta fine. Ouais, ne re fene ka côté la be kan. Ah, d'accord. Chérie. Ne tu m'as fait, il ka tambla, an ta magasin na ka ta fini do usa. Ah, ouais, c'est vrai. Ne re kunyina no ko. Ne re bulu wala. OK, mais après on a changer, on se ka ta ola. Allah, shiranga tata sa fo dila tanto. Tanto ola. Nambora e magasin an kan ta yoro woro la chiuka cha. Ntese ka bota wala. Ala na tata sa. Ah, problème ta la même seconde kile ne dima. Seconde kile? Ah, OK, nya message majesté. Alors, bismillah, je m'appelle Isaac à la salle de mariage. Comment? Ah, merci. Merci. Chérie, il y a un méthode de ne a fini dans un appartement in Adoron. Et en doum. Non, yoro in kain kujuku. Nigeria. Amata. Hey, amata e bi yoro in chekai. Ok, aïe, je suis en manqué. Non, ne mogo foyi to la. Sini ne ka mariage de. Ta do abina débrouiller tout comme na mais ne mogo be ni wari ina. Allah patron. Aya nyini togo bela. Débrouillez-vous. Voilà. Ah, Moussa, ça va? Ça va patron. Patron. Oui. Moi chini ne konyo e. Moussa, patron. Nana, wala chini do. Ay invité le no fana. Nga patron. Musique be jouer. Moussa, ko jago yo. Musique be. Na soro musique be. Dumuni be. Boisson fana be. Ne re kuma kili bolo. An silama wi, an te boisson mi, an te bouffer le ke. An me fengele mi ke. Ko dumuni drone. Moussa ne re fana silama o. Na foro go bouffer Moussa te do go dumuni ni. Boisson o cigarette de. Donc am se ga beta. An bebe donge chini. Moussa, o jago ya do. Bere be donge be. Nga patron. Nega net na nga baraka finindo. Nega fone valise do be. Nem no de. Moussa, comme hier à côté, chine fête de do. Abana, il a ben connu madron. Fais mi cadeau ton dron. Patron. An ga pakoro tene. Pando be bulu. Pakoro no be bulu. Be nice. Moussa, un bébé donge. Un bébé donge. Patron ka be chino. Problème dala. Moussa. Patron. Chérie, il veut mourir la seconde ça. Mais n'allez pas la gaba. Il qu'on va donc mettre tard là, hein? N'cla la gaba, mais quand ça m'a donné tout. Wow. Non, il est belle. Merci. Il t'aime de ma chaîne. Ok. Voilà. Merci. Mais ne ko, mun le titu ki paritan ne nyakuro di, hein? Mais hal ni te ne chega ngata me bego. Dabla sangata. Ame retard là. Ma chérie, et ma la belle bien. Où m'a été
Chérie, on est pas mal fait. Ne wa ne yɛrɛ bolo I bɛ ka kuma télé de fɛ sinon ne kɔni tɛ. Ah d'accord. Ne mana kan ye? O ma fa de b'i la. Ne ni fa I b'a sɔrɔ fa bɛ I yɛrɛ de la parce que sisan I donnen don télé fɛ kuma de la. Problème t'a la. N pressé non me nata. Nka ni Ala sɔnna n bɛ segin ka na ni n seginna ka na e ni ne fila la min bɛ pantalon don o bɛna dɔn parce que e ka mana kan a bɛ ka dama tɛmɛ. K'an bɛn. Monsieur Rock. Ah, monsieur Mike, comment tu vas? Bien. Félicitations. Hein. Ah, merci. Désolé, on a retard là. Ah non, ça va, t'inquiète, comprends. Avec famille. Ah, madame Doum. Ah, madame, allez faire une mandala donc elle a décidé de tout secondes. Ah, ya. Allah la fiadi. Amin. Ah, bismillah. Ok, merci madame. Ok. Ah, monsieur Mike, il t'a posé quelqu'un. Ah, d'accord, il n'y a pas de problème. Tiens, ça m'a repris la fiance à Mathieu. Police magasin. Ah, mais j'espère que Athéna n'a tué un tourné comme moi, fait un bétien. Ah, voisin. Ah, voisin, bonjour. Ça va? Bonjour, ça va? Ça va. Ça va. Ah, il me retarde là. Ah oui, madame Farik Malala. Ah, d'accord. Moi, bonjour. N'aw bɛ fɛ k'aw ka kɔɲɔdonw ɲɛnamaya ni video cɛɲumaniw ale ni photo cɛɲumaniw ye Elba.production nana o nɔgɔyali kama. Awɔ, Elba.production bɛ shooting photow ale ni videow kɛ aw ye yɔrɔ cɛɲumaniw na fo k'aw nimisi wasa. O tuma na n'aw bɛ fɛ k'an lasɔrɔ a y'an wele joona ni numéro ninnu na 76 96
72 74 walima 65 75 44 67. Aw be se k'an lasɔrɔ fana an jabala la n'o be Falajɛ IGA fanfɛla la. Elba.production fɛ yen k'aw nimisi wasa. Nimine. In ce karamɔgɔ. N'i sera so i bɛ nin ji min i bɛ wagatini kunkuruni kɛ yanni ka taa ɲɛgɛn na i y'a faamu wa? Awɔ, in ce karamɔgɔ. Find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true.
Alice, Alice, chérie, comment fait que ni chérie, comment fait que ni a ce que je chérie, mais j'ai piqué. Eh Allah, ni frère moi tout ni. Moussa. Alice, comment fait Alice? Alice, comment fait? Moussa! Ah, patron. Moussa! Patron. Mousso. Patron, il venait. Mousso Begassa. Eh, patron, pas ça pour le. Eh là, Mousso Begassa. Patron, comment ne pas ça, patron? Avec ça. Moussa. Avec ça. Patron, comment Begassa? Aïe, c'est moi là qui j'en ai quelqu'un. Moussa. Quelqu'un a mobilisé. Moussa avec ça. T'as mobilisé là. Moussa Begassa. Attends, ça, patron, comment ça? Moussa. T'as mobilisé là. Avec ça. Moussa. Angata, patron. Mousso Begassa. Angata. Eh Allah. Alice Moumila. Moussa avec ça. Patron, à green, patron. Avec ça. Moussa avec ça. Moussa. Mobilisé là, patron. Mobilisé là. Allah. Mobilisé là. Chérie. Ah, docteur. Testing kɛra positif yo. Ne tɛ se k'o f'a yan nɔ. O ka gɛlɛn dɔɔni. Ale ta tɛ den, ne cɛ in ta tɛ den yo. Como? Chérie jɔ. Kumba? Chérie jɔ, n bɛna ɲɛf'i ɲɛna. Mun kuma de b'e da? E kɔnɔma de don? Jɔ, n bɛna ɲɛf'i ɲɛna. Non, ne tun bɛ ka kuma ni n terimuso fɛn. I fɛn wa? Ne kulo yɛrɛ de y'a mɛn sisan i bɛ téléphone na i bɛ ka min fɔ. Ayi o tɛ. Chérie o tɛ sa. Chérie ala o ma i jɔ, n bɛna ɲɛf'i ɲɛna. I fɛn wa? Ala o ma n'a bɛ ban ne na. E ye ɲugutɔ fɛn yɛrɛ de ye. Chérie ala o ma sa n da bɛ n ka ɲɛf'i ɲɛna. Sunguba bila b'i bolo. Chérie sabali sa n da bɛ sa n bɛna ɲɛf'i ɲɛna. Chérie na mɛ sa. Kana magana. Chérie ala na kira ka mɛ ka yafa ba. Chérie jɔ n ka ɲɛf'i ɲɛna sa n bɛna segin kɔ. Ala ko ma n na mɛ sa. E y'a fɔ n ye. Jɔn de y'i ka ɲamɔgɔden fa ye? I ka ɲamɔgɔden. Ok. A ka di cogo cogo. Ne tɛ minute kelen kɛ so in kɔnɔ yan. Chérie ala ko ma sa. Chérie yafa ma ala. N'i kana magana. Chérie na mɛ sa n bɛna A bɛɛ n'a ta. ɲɛf'i ɲɛna de. O de tun ka di ye o. N'o kɛ ala ko ma n da bɛ ban n ka ɲɛf'i ɲɛna. Avec la gamme Charbel, ma peau a retrouvé la santé, l'éclat et l'hydratation qu'il lui fallait. Je suis plus que satisfaite de ma gamme Charbel. Optez pour de l'aromathérapie avec la gamme Charbel tout en bénéficiant des conseils de nos spécialistes.
Charbel, toujours plus belle.